Anga foli ni wale ɲuman dɔ bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni tun b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada jabaraniw fɛ walasa faamuya bɛ sɔrɔ aw fɛ. TV Shirifula bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a kuma selen ye. Tile 5 kalanbulon dɔ dayɛlɛnna tɛnɛndon in na Mɛkalo tile 21 hôtel Baobabu kɔnɔ Maɲanbugu faso kanu na ka ɲɛsi kunnafoni ɲininaw ma ka se ka u ka dɔntaw kawuriya kɛlɛ kunbɛli la kɛlɛ kɔnɔ ani kɛlɛ mana tɛmɛ walasa u ka se ka jamanadenw ladɔnniya gɛlɛya minnu bɛ se ka don jamana kɔnɔ kalata baaraw kɔfɛ. Amadu Kamara Baba Keta olu ka sɔrɔlenw don. Ni tile 5 dɔnni kawɛrɛli min tara ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma kɛrɛnkɛrɛnniyala minnu bɛ laseli kɛ kumasow la n'an b'u wele ko arajosow n'a kun ti dɔwɛrɛ yaasa k'u ka dɔnniyataw kawɛrɛya ka ɲɛsin kɛlɛ kunbɛnni ma kɛrɛnkɛrɛnniyala kalafili waatiw la. Aya baara in kɔni anw tɛ fɛn wɛrɛ ɲini ni nin tɛ parce que ne nana n ka ministre de tɔgɔya la sɔgɔmada in na ka na ni baara in ka na u jukɔrɔma don parce que nin ye min ye nin ye degeli baara de ye arajo aw b'a dɔn arajo importance ye min ye bi an ka jamana kɔnɔ Mali arajo bɛɛ de bɛ yan bi b'a dɔn tɛ ko fitinin ye donc n'i y'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan d'abord u ka baara kɛcogo u b'a yira ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ fɛnw falen ɲɔgɔn na o ye fɔlɔ ye filanan mɔgɔ faamuyalenw u n'olu de bɛ baara kɛ tile damani kɔnɔ olu de b'u dege ko kɛcogo la baara in fana bɛ min kan o ye ka bɛn sinsin mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'o jɔyɔrɔ dɔn an ka jamana in kɔnɔ bi donc ni kunnafonikɛlaw farala ɲɔgɔn kan ka u ka baara kɛcogo labɛn pour ka bɛn sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ pour an bɛna kalafili min kɛ u ka se ka kuma mɔgɔw fɛ pour bɛɛ ka se k'i jɔyɔrɔ fa o kalafili la kɛlɛ kana bɔ a la mankan kana bɔ a la an bɛɛ b'o de ɲini bi donc o kosɔn ne ka ministre ko n ka na aw fo ka aw encourager baara in na parce que nin baara sugu anw bɛ nin baara sugu de jukɔrɔma don. Nin dɔnni kawɛrɛli min sigilen fɛ sen kan muso ladamu ko ɲuman maaw fɛ a ɲɛsinen bɛ kunnafonidila 20 ka bɔ kunnafonidiso 20 kɔnɔna na Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ cɛ ani muso denmisɛnnin ani mɔgɔbakɔrɔ minnu bɛna kunnafoni ɲuman tari u ka sigidala mɔgɔw ye sanga ani wagati la laseliko ɲuman na min bɛ bɛn bolodi ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min b'o kofɔ. A laɲini ye min ye pour que kunnafoniyaw ka dɔnniya dɔw sɔrɔ dɔnniya minnu b'a to u bɛ se ka kunnafoniw di cogoya la cogoya min b'a to kɛlɛw tɛ bɔ a la baasi wɛrɛw tɛ bɔ a la parce que an ka jamana kɔnɔ sisan nɔ n'i y'a ta kɔrɔn fɛ ka na fo jamana camancɛ la mankan caman bɛ yen an hakili la kunnafoninaw n'an ye formation dɔw k'u kun o b'a to u bɛ se ka dɔnniyaw sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye cogo min na sababu min b'a to kɛlɛ caman bɛ yen nɔ a bɛ dabila i y'a faamuya donc o ye formation in kɛ kunba ye oui tile 5 in kɔnɔna na kɔrɔfɔw bɛ boli d'abord kunnafoni yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ ou bien kɛlɛ yɛrɛ ye mun ye kɛlɛ bɛ sɔrɔ mun fɛ kɛlɛ bɛ sɔrɔ sira jumɛnw fɛ fɛɛrɛ jumɛnw bɛ kɛlɛ lasali la fɛɛrɛ jumɛnw b'a to kɛlɛ yɛrɛ tɛna bɛnbaliya tɛna jamana kɔnɔna na donc o de kama an ka tile 5 in baara a kuma bɛ caman bɛna kɛ autour de ça parce que n'i y'a jateminɛ ni ɲɔgɔn faamuyabaliya nana jamana na fɛn caman de bɛ lasigi fɛn caman de bɛ tiɲɛ a fɛnw bɛ tali kɛ mun na kɛnɛya ko dɔgɔtɔrɔso caman bɛ datugu mɔgɔw tɛ kɛnɛya sɔrɔ ekɔlisow bɛ datugu denmisɛnninw tɛ se ka taa ekɔli la wa baloko yɛrɛ bɛ gɛlɛya parce que mɔgɔw tɛna se k'u ka sɛnɛ kɛ u fɛrɛ ma donc a bɛ na ni gɛlɛya caman de ye donc o gɛlɛya ninnu tɛ jamanaden si arranger donc o de kama kunnafonidilaw olu jɔyɔrɔba de bɛ ninnu ko ninnu lasali la u jɔyɔrɔba de bɛ nin ko ninnu banni na donc o de kama nin formation nin vraiment an bɛna kɛ. Nin baara bolodalen n'a taara ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma n'a kun ti dɔwɛrɛ k'u ka dɔnniyataw kawariya k'u hakili lami ka ɲɛsin bɛn kelenya ani kunnafoni diko ɲuman ma min bɛna kɛ sababu ye ka kunnafonidila 20 tile 5 kɔnɔna na k'u dɛmɛ u ka kunnafoni diko ɲuman na wagatiw la wagati minnu ka gɛlɛ kosɛbɛ i n'a fɔ kalafili wagatiw ani degun bɛ jamana kɔnɔ wagati minnu na n'o la ɲininen don Mali ɲɛmɔgɔ fɛ an bɛ wagati min ko sisan ka kɛɲɛ ni an ka jamana yɛrɛ taabolo ye.
fanga ini jekulu far anga wuli manyema Modibo Sidibé ay tamado ke karitemene mekalo kile muka kata dogo komini ngono nobe krengere ala buni serklila tamanyere kunkunte dowre wala sagata masalani ye tonde unye anika dofara ye fanga ini jekulu bolo faro ko anka beni jamana nyemuga yini kalata baro ye mumena bolo da ka beni jouer kalo kile muka ani kononto natay Amadou Diallo ni Abdoulaye Sougou Luka Sorole Wondo nga Chazo Sidibé alebna wala likanye Modibo Sidibé ni ale far anka wuli ka cɛbɔ ye kalata fili min kan ka kɛ juillet kalo 29 ani a ka délégation kunbɛnna ni tɛgɛrɛ ani nisɔndiya caman ye Dogo ni o bɛ Buguni cercle fɛ. Taama in senfɛ far anka wuli ka sous-section min bɛ Dogo u tɔndenw u y'u sɔngɔ ni dongo fara ɲɔgɔn kan walasa ka ɲɛnajɛ ɲɛnamaya. Ɲɔgɔnajɛ in bɛna kɛ tile damadama dɔrɔn parti far anka wuli ka cɛden min bɛ député bolo na ni o tɔgɔ honorable Bakari Dumbiya ale démissionnera ka bɔ parti tɔndenya la Dogo ni o bɛ Buguni cercle kɔnɔ. Ne jɛlen do Dogo ya komi nɔnɔ kɛnɛ o kama n ka duwawu bɛ ni n ka jamanadenw ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ko bɛ a ka na jamana ni yɛlɛma a ka nata kama Ala ka bɔ an cɛ ma walayi Ala ka bɔ an cɛ ma. O danaya de n tugu Modibo kɔ nataba ni Modibo ti bɛn dɛ walifɛn dunna ni Modibo ti bɛn dɛ k'i sɔrɔ k'i kelen kama i t'a lase jamana ma i ni Modibo ti bɛn dɛ n de y'a ye n'a ye tagabolo kelen ye n tɛ bɔ a kɔ bi n tɛ bɔ a kɔ sini. An nana bana yɔrɔ député kelen kun b'an bolo Buguni cercle kɔnɔ nka ka jabala kun ye bana ye. Bana ye yɔrɔ ye ni bana b'i bolo politique la Buguni a ka ca Ala fɛ i niyɔrɔ ti dɔgɔya Buguni 85 village dugu 85 nka Ala y'a kɛ député mun b'an bolo ale taara mais mun taara fɔ an ye Bamakɔ ko député taara ko fari tɛ bilen i ye ko ye fɔ ban aw yɛrɛ ye fɛn mun ye a y'a ɲɛna u ko k'u bɛ Modibo fɛ u ko k'u bɛ fari fɛ. Musow denmisɛnw Dogo mara la u bɛɛ bɔra ka caya ni ka weleweleda kɛ ko bɛɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka Modibo Sidibé dɛmɛ karatafili min kan ka kɛ juillet kalo 29 ni ka tila ka laɲini kɛ ka ɲɛsin Modibo Sidibé ma ni o bɛ tali kɛ kalan ani o n'a ɲɔgɔnna caman gɛlɛya minnu bɛ dugudenw kan. Modibo nana yan a siɲɛ sabanan kan ka kɛ nin parti mɔgɔ caman bɛ na u ɲɛbilaw bɛ na mɛ u yɛrɛ tɛ se yan n'i ye min wuli ka na se i ka yɔrɔ la o b'a yira ale tɛ mɔgɔ nigɛla namara t'a bolo a bɛ ka na tiɲɛ de kan an bɛ Modibo fo k'a waleɲuman dɔn. A diyara anw ye fo ka tɛmɛ kojugu parce que n'i ye mɔgɔ caman jateminɛ caman b'a fɔ n bɛ na mais bamananw ko ten ko ni fiɲɛ sera kɔlɔnda la ka ban ko jitaminɛ tɔ tɛ bilen. Donc caman bɛ u b'a ka mɔgɔw bila ka na mais président yɛrɛ ka wuli ka na yan bi a diyara anw ye fo ka tɛmɛ n'i y'a jateminɛ depuis kilomètre 12 ɲɔgɔn an taara kunbɛn an maa 80 dɔɔni de bɔ yan denmisɛnnin mɔgɔ 80 dɔɔni de bɔra yen ka taa kunbɛn fo yen fɛ tellement que a nali diyara anw ye a diyara anw ye sini kɔ. Fɛn min ye parti yɛrɛ ɲɛmaa ye ni o ye Modibo Sidibé ye a ko ni Ala sɔnna ma dugudenw ye laɲini fɛn fɛn kɛ k'a b'a se kɛ walasa ka caman ta ka bɔ u ka gɛlɛya la ni ka sɔrɔ tuguni ka parti denw fo u ka bɔli la ka caya k'u kunbɛn ka parti den bɛ kelenkelenna wele k'u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa kalatafili natɔ min kan ka kɛ juillet kalo 29 k'u don u garijɛgɛ la. Danbe bɛ ko bɛɛ la maa maa n'i ko ko danbe tɛ tɛmɛ n balimamusow n y'aw ka kuma mɛn min ye jiko ye o mun ye l'école ko ye o mun ye aw yɛrɛ ka lafiya ye min ye k'a fɔ aw ka sɔrɔ siraw min ye sɛnɛ ye min ye mɔni ye min ye bagagɛn ye min ye jiribara ye jamana sigilen bɛ ninnu de kan an b'an fɛn fɛn bɔ dugu jukɔrɔ n'an m'an banban nin naani kan sini ni sinikɛnɛ t'an na wa n'an banban nin naani kan a fɛɛrɛw b'an bolo a kɛcogo b'an bolo an ta fɔ an bɛna kɛ an b'a fɔ de an ye ko dɔ de kɛ a y'o kun ye ayiwa a y'an dɛmɛ ka tɔ bɛɛ labɔ a y'an dɛmɛ ka tɔ bɛɛ labɔ ka jiko nɔgɔya jamana in kɔnɔ aw ka sira nin filɛ nin ye aw b'a fɔ mais aw sigilen bɛ yan aw t'a dɔn sira nin bɛna ɲɛnabɔ cogo o cogo tuma aw t'a dɔn o de bɛ degun daw kan fɔlɔ dan t'o la anw ko de ni Ala y'a nɔgɔya ye a y'a fɔ cogo min na don jan ko de jamana bɛ boloda de ka baara ni aw fɔra aw ye sisan ko ni san nata aw ka hakili sigi aw ka baara kɛ a bɛna kɛ tan aw ka sira bɛ daminɛ ni san nata la a bɛ diya ye wa a tɛ diya aw ye a ni ce aw ka kunbɛli la aw ni kankelitigiya aw ni hɔrɔnya ani fasoden ɲumanya an b'aw ladonna k'a fɔ kɛnɛ in kun cɛra ni duwawu caman ye walasa bɛn
ani kalatafili natɔ min kan ka kɛ juillet kalo tile 29 o kun bɛ se ka cɛ hɛrɛ ni baden na cogo min na. Bɛnkan sɛbɛn bolonɔbila min kɛra an ka jamana kɔnɔ mɛ kalo tile 15 ka bɛn ni san 2015 ye an ka jamana gouvernement ni kulu maramafɛntigiw ni ɲɔgɔn cɛ ni a sera ka sinsin Aligérie sigi ka fɔ kɔfɛ a ye san 3 sɔrɔ o bɛnkan sɛbɛn mun kun laɲininen don ka se ka bɛn don jamanadenw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ yala maa bɛ se k'a fɔ a san sɛbɛnnen tɛmɛnen kɔfɛ ko a ka laɲiniw bɛɛ sabatira bolo wa o de kama Abdulkarim Sako n'a ka jatala Sanba Traoré olu ye munumunu salo dɔw kɛ faamuya ka se ka sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn bolonɔbila in kan. Papier mini an b'a wele ko accord pour la paix et la réconciliation. Donc o accord in o de y'a to bi ni an sera ka hali jamanakuntigi yɛrɛ sigi tiɲɛ don bingɛra dɔw kan tiɲɛ don dɔw yɛrɛ nin tora la wa ko caman yɛrɛ kɛra mais o bɛɛ kɔfɛ maliyɛnw kan ka mun kɛ an kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka yafa ɲɔgɔn ma jango jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na donc o hukumu kɔnɔna na n'i ye ne ɲininka nin papier in ne b'a fɔ a ye nafa dɔ don Mali ka sigi kɔnɔna na. Bon ne yɛrɛ kɔni ka faamuyali la accord in a ka yɛlɛmali a sera ka basigi min don jamana kɔnɔ an bɛ se ka fɔ a ka dɔgɔ parce que mun na fɔlɔ accord in filɛ nin ye i bɛ mɔgɔ jɔ 100 bi o t'a dɔn accord in yɛrɛ kɔnɔ ko bɛ mun de fɔ fɔlɔ parce que d'une part n'i ye parti minnu bɛ fanga la n'i y'olu mɔgɔw ka kumakan mɛn olu b'a fɔ ko ɲɛnama don parti sinamatɔ minnu tɛ fanga la n'i y'olu ɲininka olu b'a fɔ ko janfa don ka segin jamana ma parce que mun na olu b'a fɔ ko pour que accord in ka se ka waleya qu'il faut que jamana sariya sen dɔw ka yɛlɛma bon an dun y'a ye k'a fɔ président wulile k'a bɛ jamana sariya sen yɛlɛma jamanadenw wulila k'u ma jɛ ni o ye bon ni u ma jɛ n'o ye n'o y'a sɔrɔ accord de fɛnɛ baarali dulonnen de o la yɔrɔ accord tɛ se ka lawaleya. Depuis le 15 mai 2015 an bɛ a san 3 de la don o don kuma kura bɛ fɔ mais jusqu'à présent fɛn ma k'a la n'a ma ɲɛ ko accord in ko o signera pour que bɛɛ de ka se ka lafiya pour que an ka finitigiw ka se ka se jamana fan bɛɛ la pour que jamanadenw fana ni ka lafiya a signera kun min kama u k'o kɛ wale accord signera Mali kelen ma signé donc bɛɛ de y'a signé an ka lajɛ a bɛ ɲɛ cogo min na kow bɛ taga cogo min na u ka sira sɔrɔ halisa. An bɛ yɔrɔ min ko bi Mali ka sɔrasiw u bɛ Kidali donc ne bolo o fana ye fɛn ye fɛn min ni o b'an hakili sigi bari sabu waati tɛmɛna o kun ka gɛlɛn kosɛbɛ mais o sera ka kɛ bi alihamdulilayi donc n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ n ko dɔ kɛra. An ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ tɛ communiquer jamanadenw ye pour que ka se k'a dɔn accord in yɛrɛ bɛ niveau jumɛn na bi Mali kɔnɔ parce que i bɛ maliyɛn jɔ 100 bi accord bɛ niveau min na u t'a dɔn. Ko accord labaarala a ɲɛ ma an bɛ min na bi an tun tɛ se o ma parce que accord signébaga ye jɔn ye o ye minnu bɛ ka banbagaci minnu bɛ ka marifa ta hali sisan olu de ye accord signé n'a ma ɲɛ u ye bolonɔ bila ko n tɛ kɛlɛ kɛ ka ban n bɛ marifa bila ni accord signera DDR processus DDR ye mun ye ka marifa minnu la k'u cantonner ni k'u bila ka minnu kan ka baara kɛ olu bɛ baara kɛ minnu kan ka don finitigiw fɛ olu bɛ don finitigiw fɛ wari kan ka di minnu ma n'u kan ka bolola sɔn n'u kan ka projets kɛ olu b'a la minnu kan ka taa société civile la olu b'a la DDR y'o de ye donc DDR dun bɛ accord de kɔnɔna la ne hakili la ni accord tun signera an bɛ min na bi an tɛ se. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛna bi taa walawalali kan ye. Senegal jamana kɔnɔ jamana ɲɛma Macky Sall sibirido mɛ kalo tile 19 sanfɛ kalanso min bɛ wele ko Université Gaston Berger n'a filɛ nin ye Saint-Louis o sanfɛ kalanso ɲɛma recteur wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la jamana ɲɛma fɛ tarata tɛmɛnen sanfɛ kalanden kelen bɔnɛna a nin na tuma min na ni lakɔlidenw ɲɛ a jira k'a fɔ u bɛ nisɔngoyaw boloda ka ɲɛsin u ka tɔrɔmɔɲɔ ma min kan ka di u ma u k'a ma ko bursi kabini ni lakɔliden in bɔnɛna a nin na lakɔlidenw farala ɲɔgɔn kan u ka lapasa jɛkulu kɔnɔ ni o ye syndicat ye ka jira k'a fɔ sanfɛ kalanso ɲɛma recteur a ka wuli ka bɔ a nɔ na nka bi bi in na sanfɛ kalandenw kɛmɛ ka jira k'a fɔ u tɛ bɔli kɛ bilen fanga sinamatɔw yɛrɛ fana kɛmɛ k'u sen don ko la Macky Sall n'a ka fanga kun hakili la k'a fɔ a ye nin hakilina min da ko n'a kɛ sababu ye ka na ni basigi ye kalanko binna k'u kan nka lakɔlidenw y'a jira k'a fɔ u tɛ bɔli kɛ bi bi in na u b'a fɛ de jamana ɲɛma Macky Sall minisiriw minnu bɛ yen i n'a fɔ nafoloko minisiri bawo ko ɲɛsinnen kun don nafoloko de ma u ka tɔrɔmɔɲɔ ni o ye burusi ye o ka mɛn u tɛgɛ ma d'a kan o ye minisiri kunkanko ye o kumana nafoloko minisiri ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ sanfɛ kalanso minisiri o fɛnɛ ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la maa min fara lakɔlidenw na ni o ye Fallou Seni ye k'u b'a ɲini fanga fɛ jɛlenya ka kɛ a ko kun ka sɛgɛsɛgɛli nasiraw kan lakana tigilama min mana kɛ mugu ti fɛn ye Fallou
sen na o lakana tigilama ka ɲini k'o dɔn ka laban ka kiiri ani fɛn min ka sariya fɛnɛ na o ka kɛ a la. Congo Brazzaville jamana kɔnɔ kiiri min kun bɛ senna ka ɲɛsin général kɔrɔ dɔ ma général Norbert Dabira kiiri sera kuncɛyɔrɔ la a jatigɛra ni ka min ye o ye san 5 o bi da général kɔrɔ Norbert Dabira kun ka kun b'a fɛ ka Denis Sassou Nguesso bɔnɛ a ni na k'a ka kafo jasu a ka labasabaw kɔni y'a yira k'a fɔ kiiri in dacogo ma u ja nka u bi Ala minɛ n'a ye u t'a fɔ k'u b'u bolo mɔnɔbɔ kiiriso wɛrɛ nɔfɛ tile 5 kiiri in yɛrɛ bɛnna o de ma général Norbert Dabira ka kiiri min do san 2017 a minɛna k'a fɔ a kun b'a fɛ ka jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso fa k'a kɛ n'a kɛ ka o ka lakana jɛkulu ɲɛma général dɔ wele k'o ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ n'a ka pankuru jigitɔ sera ko ka mugujugu fili a kan ko barisabu ka d'a kan ko jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso bilama ɲinɛmɛ u kɔ k'a bɛ k'a ka nafolo bɛɛ lajɛlen ɲɛsin a ka denbaya a n'a denw de mɔ o kumana ko k'a fa u kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kiiribulon kɔnɔ ko in kɔni ma se ka jɔ si la nka kiiri ɲɛmaw kɔni ɲɛ a jira k'a fɔ bebe in na jalaki bi kɛ ka ɲɛsin général Norbert Dabira mɔ san 5 kaso o bi da a kun an b'aw ladɔnniya k'a fɔ tile 10 kɔnɔ nin ye général filanan de ka kiiriw jatigɛlen ye général Jean-Marie Michel Moko kota tɛmɛnen kɔfɛ ni san 20 dara o kun mai kalo tile 11 tɛmɛnen mai kalo tile 21 général Norbert Dabira fɛnɛ ka kiiriw jatigɛra k'a fɔ san 5 kaso fɛnɛ bi da ale kun. Burundi jamana kɔnɔ jaabiw kan ka bɔ ka bɛn ni mai kalo tile 17 wulatile yanfa de ye ni o ye ntɛnɛ wulatile yanfa ye kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI ye o dantigɛli kɛ ka bɛn ni dimanche ye ni kalata labɛnni jɛkulu ye a ka jaabiw bɔ ka bɛn ni ntɛnɛ wulatile yanfa ye jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ bi sɔrɔ ka jaabiw don ba la nka fangasinamatɔw ye a jira dimanche tɛmɛnen k'a fɔ u kɔni kɔnɔ guwan bɛɛ kalata ka kɛ tile 3 jaabi foyi ma se ka sɔrɔ k'a fɔ maa ye k'o ye kɔnɔ guwan ngo ye nka kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI y'a jira k'a fɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ u b'a fɛ kalata yɔrɔw bɛɛ lajɛlen jaabi de ka fara ɲɔgɔn kan u ka sɔrɔ ka laseli kɛ nka kunnafoni kunfɔlɔw kɔni kɛmɛ k'a jira k'a fɔ marabolo 18 na 17 bɛɛ lajɛlen kɔni kɛmɛ Pierre Nkurunziza jamana ɲɛma ka sebaaya ye ka daminɛ 100 sara la 50 la ka taa se 85 bɛɛ mɔ ni ko in dɛmɛna bɛɛ ko a y'i ka sebaaya bonyana a wɔ ka foroba kalata in senfɛ jamana ɲɛma Pierre Nkurunziza min si bɛ san 50 ani san 4 na n'a bɛ fanga na kabini san 2005 2005 a bɛna daga ye a ka kɛ jamana ɲɛmaaya la fɔ san 2034 2034 o b'a jira k'a fɔ san 2020 n'o sera bɛɛ a bɛ se k'i kanbɔ ka mandat kelen ɲini o mandat kelen ti kɛ san 5 ye bilen a bɛ kɛ san 7 de ye n'a y'o san 7 kɛ a bɛ laban k'i kanbɔ ko kura ka san 7 wɛrɛ ɲini o bɛ kɛ mandat 2nan ye o bɛ taa ba fɔ san 2034 fangasinamatɔ min bɛ jamana kɔnɔ ma a bɛ se k'a fɔ ale kelen de bɛ bawo ale ye maa dɔw janfa maa tɔw minnu ni Pierre Nkurunziza ka bɔnɛ banfula ɲɛsinnen kun do olu ma n'u ye jamana bila Pierre Nkurunziza ye ale nɛgɛ ka gwɛrɛ a yɛrɛ la barisabu ka d'a kan yanni fɔɲɔgɔnkɔw ka na ko Pierre Nkurunziza bi kanbɔ mandat sabanan nɔfɛ san 2015 o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ ye jamana ɲɛmaa danga ye ko vice président Pierre Nkurunziza de y'a nɛgɛ o cogo la ni ale ye fangasinamatɔ ɲɛmaa tɔw kɔbila tiɲɛ don ale kɔni bɔnɛ banfula ma ɲɛsin ale mɔ jamana kɔnɔ a ma jamana bila nka kɔni bilama b'a kilenna Pierre Nkurunziza ka fanga kɔnɔ wa a yɛrɛ bilama ni Pierre Nkurunziza yɛrɛ ti ɲɔgɔn kanbɔ bilen ale kɔni bɛ ka co ci fa bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ a ma jɛn ni kalata in kɔni ye ko jɛlen ɲama kɛ a kɔnɔ ko ale ka maa minnu kun bɛ weetekɛsow kɔnɔ k'u dɔw wajibiyara de ko fɔ u ka kala ta Pierre Nkurunziza ye ko nin tɛ k'u ni b'a da fɛ o kɔni kɛn bɛ Agata Nuruwasa dala k'a ye k'a jira k'a fɔ ale ma jɛn ni kalata in jaabiw ye. Afrique de jamana ɲɛma kura serela Ramaphosa ye a jira sibiri tɛmɛnen k'a fɔ jɔnko ala sumaya don bɛ hakilina dɔ la hakilina min n'ale y'i da se a mɔ k'a fɔ a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ maa min na ni siya woloma fanga bɛ Afrique de jamana kunna apartheid o kɛ kun bɛ ka danfaraba min don farafinden ni nazara cɛ dugukolo cikɛta k'o fanba ta k'o bila nazaraden ka bolo kan a bara ta nazaraden man ja ka farafinden bɔ ko in bɛna kɛlɛ ni dugukolo tilacogo kura ye ka se k'a dama kɛɲɛ farafinden minnu ka ca dugukolo fanba ka minɛ nazaraden la ka bila farafinden ka bolo kan ko in sena sumayalen don Nelson Mandela bɛna fanga na don min na o y'a sɔrɔ nazara min bɛ Afrique de jamana kɔnɔ dugukolo fanba 100 sara la 87 bɛɛ ta bɛ ka bila olu ka bolo kan barisabu ka d'a kan fanga kun bɛ u de la jamana ɲɛma kun ye nazara ye a donne kama farafinden bɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini a yɛrɛ fa dugukolo kan n'an bɛ min minɛ
minɛ a la ni o ye nazaraw ye kɛmɛ sara la dugukolo cikɛta o kun ye ta ni nzaba ye farafinde ka bolo kan o de kosɔn Nelson Mandela ale nane fanga na ale ma sɔn ka dugukolo in daraki nazaraw la u bila farafinde ka bolo kan ka sabu kɛ ko bɛn ni basigi ɲini dɔ don ni nana kɛ cogoya dɔ la a bɛ kɛ i n'a fɔ i kumu ne nane don fanga na nazara kama jango ale kun gɛn kun bɛ ka san 20 ani kɔ kɛ u ka jakoya kasow la Nelson Mandela ye hakili bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔ ni k'i ɲɛtugu nazaraw ka dugukolo in ka u bolo nka bebe in na bɛɛ kɔni bɛn bɛ a ka nazaraw don farafinw don bɛɛ lajɛlen kɔni gɛn bɛ k'a ye k'a fɔ ko in kɔni tiɲɛ de don dugukolo fanba o bɛ nazaradenw de bolo a barata farafinde ka ca ni u ye o de kosɔn ANC fanga ɲini jakulu bilama kɛmɛ k'a jira k'a fɔ u b'a fɛ ka min ye dugukolow ye k'u daraki nazaraw la wa Cyril Ramaphosa yɛrɛ jamana ɲamakura n'a ma ɲa ko a mago bɛ a la ko san 2019 kala ka taa a ye a ka se ka manda wɛrɛ sɔrɔ bawo ale n'an bɛ dɔ de ka fanga dafa fanga na ni o ye jamana ɲɛma Jacob Zuma ye a yɛrɛ mago bɛ a yɛrɛ ka san hakɛ min na k'o kɛ o ti sɔrɔ abada fo a ka se ka fɛnw kɛ farafindenw ye u bɛ fɛn min ye o dɔ ye ka dugukolo ɲini ka bila u ka bolo ka dugukolo cikɛta nka ko in yɛrɛ kuma o kuma ni da ko a bɛ don a la i b'a ye k'a fɔ a kuma de bɛ caya Afrique Sud dugukolo kan ka sabu kɛ maa caman bɛ siran a ko ɲɛ n'i tora ka na kɛ a bɛna na ni mun ye jamana kɔnɔ caman min kɛ bɛ ka siran o yɔrɔ in ɲɛ nka Cyril Ramaphosa kɔni kɛ bɛ ka jira k'a fɔ n'ale kɔni ma dɛsɛ yanni san 2019 jamanakuntigi sigi kalataw kɔni jɛ o b'a sɔrɔ farafinde ye dugukolo cikɛta sɔrɔ ko barisabu ka d'a kan Afrique Sud jamana a sɛgɛ tɛna se ka kɛlɛ abada ka sɔrɔ fandanw ma dugukolo cikɛta sɔrɔ. Venezuela jamana kɔnɔ Nicolas Maduro jamana ɲɛma a ye kalata min gara kuru la k'a labɛn ni o ye jamanakuntigi sigi kalataw ye olu jaabiw bɔra k'a jira k'a fɔ maa fanba ye kalata a ye maa 1,500,000 ani maa 800,000 ɲɔgɔn na olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ o bɛɛ de fɛ o kumana n'i y'a sigi 100 sara la kalatalaw maa 68 ɲɔgɔn na de ye kalata a ye fangasinamatɔ ɲɛma min n'a kun gɛn kun bɛ k'i kwada ɲɔgɔn na ni o ye Henri Falcon ye maa 1,000,000 ani maa 800,000 de ye kalata o ye kalata labɛnni jɛkulu Conseil national électoral ka fɔ la nka min ye maa hakɛ min bɔra ka kalata a ye sa o de kɔni sɛbɛ kɔrɔ juyayara barisabu ka d'a kan a b'i n'a fɔ Venezuela maa caman ma kala don i ɲina ka bɛn ni ko in ye 100 sara la maa 46 ngɔri kelen ɲɔgɔn na o de bɔra Venezuela ka den la ka kalata san 2017 dun o kalata jama bɔra o la bawo 100 sara la 80 bɛɛ lajɛlen de bɔra ka kalata Nicolas Maduro ye n'o ye jamana ɲɛma ye o donni kama maa kura kun don ɲɛkɔrɔ barisabu ka d'a kan jamana ɲɛma Hugo Chavez fatura fanga na Cuba lapitani nzola ale min kun ye danga ye ale ye kalata labɛn ni k'i coko o nɔna bibi kɔni na maa caman kɛmɛ k'a jira k'a fɔ Nicolas Maduro ani fangasinamatɔnw tɛ ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ fangasinamatɔnw yɛrɛ kɛmɛ k'a jira k'a fɔ ko bɛnbaliw minnu kɛra kalata in kɔnɔ k'a bɛ t'i jɔ 142 ɲɔgɔn na de la nka o kuma fɔlen fangasinamatɔnw fɛ ko bɛnbali kɛtaw la Nicolas Maduro ye jaabili kɛ a ko fangasinamatɔ ɲɛma ni o ye Henri Falcon ye k'a ka Venezuela jamanadenw bonya dɔɔni ni nin n'a ɲɔgɔnna kuma fɔli ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bibi na jamana caman bɛ minnu kɛmɛ ka jira k'a fɔ olu kɔni ma Venezuela kalata in lakodɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Nicolas Maduro ka jamana ɲɛmaaya Amérique jamana bɛ o la u fura dama sɔn dɛ Nicolas Maduro ka fanga ye Argentine jamana fɛnɛ bɛ o la ka taa se Chili jamana ma nin bɛɛ lajɛlen ye Amérique gun jamanaw ye minnu ni Venezuela bɛ kɔnɔ kelen la ka fara Amérique jamana tɔw kan. Farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sena dolanci farafina denmisɛn minnu bɛ n'u si tɛ san 20 bɔ olu ka ɲɔgɔn kunbɛn min kan ka ta kɛ Niger jamana kɔnɔ ka bɛn ni san 2019 ye o ɲɛbila dolanciw senfɛ an ka jamana denmisɛnninlakaw olu ye seba sɔrɔ Tanzanie denmisɛnninw ka 41 dolanci yɛrɛ bololɛriw fɛ ka bɛn ni kari tɛmɛnen mɛ kalo tile 20 san 2018 stade Omnisport Modibo Keta kɔnɔ Yusufu Kulubali ni Ibrahima Kulubali olu ka sɔrɔlenw don. Malidenw kelen kɔni ka seba sɔrɔ 2 dolanci t'a la o min kɛla Dar Salam Tanzanie faaba kɔnɔ malidenw ye wulikajɔ kɛ n'u k'u ka sebaya kɔkɔrɔma dɔn anw yɛrɛ fɛ yan hali n'a y'a sɔrɔ Tanzanie jamana dɔw kun nalen bɛ k'a fɔ u bɛ taa sira kɛ o wulikajɔ ma ɲɛ o bolo sabu kabini sena dolanci sanga 38 na dogodoni dɔ senfɛ Fodo Konate ye min baramini Haji Dramé y'o ta n'a kunkolo ye n'u ko bila celu kɔnɔ kelen ani Kadangolo sɛgɛlafiɲɛba b'o kɔ de kan sena dolanci wuliko filanan senfɛ malidenw bɛna na wulikajɔw boloda o bɛ kɛ sababu ye o bɛna na cɛnimakɔrɔba dɔ sɔrɔ o min bɛna kɛ celu ye Jaje Samajare fɛ Filɛ ani Kadangolo ka taa malidenw kanu na an bɛ to sigi la sanga 60 kɔnɔna na Kiyebo Habibu Aji a bɛna wulikajɔ de kɛ ne ka celu jiba ne ka kɛ 2 ani 1 ye nka miniti 2 tɛmɛnen kɔfɛ
malidenw bɛna na tanzanie jamana dɔw ladege ni k'o ka cɛlu dafa 3 la o bɛ kɛ mamadu samake ka wulikajɔ dɔ senfɛ wa o nɔgɔni nɔfɛ mali dɔw minnu ka cɛlu dafa 4 na ka kɛ ni tanzanie cɛkɔrɔsiba a ka fili ye n'o ye kawuli aramadani anami ye a sen bɛ dɛrɛ balon kan o ran bɛɛ lajɛlen mali ɲɛfɛmaa min bɛ yen mamadu tarawele o bɛ singi ni ka dolan salo ni ka bɔ a kɔrɔ a hakili sigilen ni ka dolan bila cɛlu kɔnɔ 4 ani 1 ka taa mali denw kanu na wa senatɔlaji yɛrɛ bɛ bila o de kan. Ouais, bon, alhamdoulilah, c'est pas sur le bon, grâce à coach tactique en place pour que on se adapter. Donc on l'a adapté, alhamdoulilah, c'est là qu'on aura un boulot. Premier mi-temps, un espace de mois pour que on se étudier tout. Donc deuxième mi-temps, c'était à nous de contrôler les choses. Donc en il a nous quand un footballeur est produit, on a tout alhamdoulilah, c'est pas sur le on ne sait pas mon fortune en content nous parce que il y a un premier match Mali public qui fait tantôt. Donc, au Boraga a soutenu, donc, on nous remercie ou à soutenir cela. Non, juste un méga entraîneur qui a conseillé reçu, tu vois, c'était juste un méga entraîneur qui a conseillé reçu. Bon, en même match, il au final, tous les matchs étaient une finale pour nous. Donc, nous, on voit que la victoire, c'était faut la victoire, quoi. Bon temps, très bon temps, à Djarafla, Bedjara, entre le premier temps que, à Sébastro. An nana an seba sɔrɔ an y'a bɛn tan kɛ cogo min denmisɛnw ninnu m'a fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ o ye dusukolo ni kanu ni barika ni fɛnw de fara ɲɔgɔn kan pour que an bɛ se ka victoire sɔrɔ vous avez vu qu'en premier mi-temps o y'a se k'an digi deuxième mi-temps o tɛ se k'o rythme ta bon temps mɔgɔ hadamadenw de don comme an fana an y'a enregistré parce que ne b'a dɔn n'an enregistré deuxième mi-temps an fana bɛ se ka jouer kan donc c'est ce qui a fait que o ye erreur kɛ et on a profité de ces erreurs pour que ka qualification ta. ɲɛbila dolanci tile 3 ani tile laban mali denw ni cameroun jamanadenw ni mana ɲɔgɔn sɔrɔ zabu cameroun jamanadenw o sera ka wuliko 3nan in lasɔrɔ ka kɛ ni cɛdamakɔrɔbaw ye mun tɛmɛna o ni uganda jamana ni ɲɔgɔn cɛ o de kama malidenw ani cameroun jamanadenw o bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yaounde ka kɛ ni juillet kalo tile 13 ye san 2018. o fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaya su fɛ ka kɛ ni kuma in ye aw k'an bɛɛ laseli wɛrɛ.